Alors, le Balman Nyokma, billet mercredi 28 septembre 2022. Très, très urgent et très, très bonne nouvelle. Maliens, nouvelle follow non. Ko Chinois au Fanaka Dougla, au Lube ka marché qui France contre là. Et ala be Mali fait ça. Aye président Assimi fou. Aye ka autorisation mogo fou. Ou ye Mali kuna olu. Maliens, mena kuma do fadaka bo aklima. Ko kepi mbe do kungolo la. Kepi mbe do kungolo la. Ni Mali togo baka. Amérique yoro chaman be non ni Mali togo ke kepi kaskati mbe do kungolo la. Abe dese Amérique boutique ou la di. Au prévu de fana be bolo metla ko prévu de boko ira aula. Grâce au président Assimi. Ame premier ministre fana fou. Mali gouvernement pour communiquer tellement de ça non. Koube Guinée, Mali be Guinée, ko Mali be Guinée kobi, Mali be Guinée koshini. Kouye sanction munke la Guinée contre là. Mali autorité de transition mogo bora ka ira ka fo. Kou tegebe la Guinée bolo awa obe la Guinée soutenu. Donc amba foko bravo aux autorités de la transition. Ambe Mali transition nyama bela Guinée fo. Ou ko koube la Guinée kobi, koube la Guinée koshini, ko le Mali soutient la Guinée Conakry, o fana communiqué bien, amet la ko communiqué fana kala, o yo horonya de, o yere o ya sindi, parce que sanction kele Malika, la Guinée folo de bora ka Mali soutenu, donc Mali de fana bora 600, kabe la Guinée kobi, abe la Guinée koshini, on va dire bravo aux autorités de la transition, nine horonya bilahi. Ambe Mali autorité de transition amba bela jeli fo donc Malion ka ira bela jeli na ka fo ambe oro mina bi Mali autorité mo bora vraiment ou ya ira ka fo ko ou be la dine ko amba fo bravo aux autorités de la transition nouvelle flanam du même betu ko Malion kaba kuma ko de baby ambalma muso camerounais muso do de bora be ka cri de kerke ka nyasi président Assimi ma Malion ja Burkina président nale yanno kuye attaque do kara Burkina kuye ma bi woro de faga ka citernu jini aywa ka nyafo onyena anga autorité de transition mo be barami ka président Assimi be barami ka mba deli malien befe beka ni message na me président Assimi kadera qui décida France décida parce que Assimi jigi e jonye Assimi jigi e ondi angana Assimi jigi la tege angana Assimi d'enfant mais ni fait mouvement président Assimi ma enfana ka boango fode. Donc, Malion, yana ngata nyefe, mena boka fendo ira au bela jelina, ambe djekoula djenyofe. Les autorités de la transition du Mali viennent de faire un communiqué de soutien au peuple frère et sœur de la Guinée. Mali bora ka communiqué donc amene au communiqué kala 100. Ko chinois fona be ka marché France contre là. Ko France be fe kata Chine dugu do be no. Ko Tibet, ko France taleme kataka kabo o mogo de la muruti. Koluka indépendance ta kabo Chine. Il n'a faut pas faire azawa ta jugamina. Ma fana ngo France le boule ledu. Metla ko fana prévu bo. Chinois fana wulembe koute fe ka français ou ka dugu fanchila. O fana marché be ka ke Chine. O prévu o viro be de ta kana tala de ka foko kuma do tede. O viro be meno viro bo tout de suite ko ira bela jela. Anyo de fana ni toura maladro ala bi de boule. Malien yana ngata nyefe ambe anga premier ministre ka discours kala bela jele be horonde yere wolo de aka discours mbe ameno kala tout de suite. Ambe Diaka premier ministre qui a discours là de fait. Le ministre, je répète pour une dernière fois, fin quel ne diara ne Ablaye Maïga là, Ablaye Maïga Selia. Alaye Mali beni premier ministre nyuma onyekoi. Depuis Assimi ya fangata, barakela bekain, a ministre bekain. Wallahi ube ka bara nyuma onke Mali omeka tien de foyena. Owa ina ko Assimi yere de kain. Ima shogal nana kana tasuma wuli Nations Unies na. Shogali segina ko no, ko shogal be ka Assimi ni mo bla nyoko nadi. Oh, anga ministre premier ministre courant fana na wora mu fo jugora ni shogal tai o bayira ko Assimi e chere Assimi o horondi Malion anga président Assimi de maka barala autant bali fana kanta conseiller de voilà Malion et Mali premier ministre e discours minke discours inflamena kala ou pour le soutien du Mali à la Guinée Conakry. Voici le communiqué des autorités maliennes. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de délivrer le communiqué numéro 39 du gouvernement de la transition, communiqué dont la teneur suit. Le gouvernement de la transition a pris connaissance du communiqué final du sommet extraordinaire de la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la communauté économique des États d'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, tenu le 22 septembre 2022 à New York sur la situation au Mali et en Guinée. Concernant la République de Guinée, le gouvernement de la transition
a été outré par les sanctions illégales, illégitimes et inhumaines qui impactent négativement la vie des populations guinéennes. Compte tenu de la solidarité et de la fraternité entre le Mali et la Guinée, le gouvernement de la transition décide 1. Se désolidariser de toutes les sanctions illégales, inhumaines et illégitimes prises à l'encontre de la République sœur de Guinée et ne leur réservera aucune suite. 2. Adopter, si nécessaire, des mesures pour assister la République de Guinée afin d'annihiler les conséquences de ces sanctions inutiles contre le peuple et les autorités de la Guinée. Le gouvernement de la transition souligne que l'objectif de la CEDEAO est d'améliorer les conditions de vie des populations et non d'adopter des sanctions contre-productives les affectant. En outre, il convient de noter que les transitions politiques ne résultent que de la mauvaise gouvernance. En conséquence, les autorités de la transition méritent d'être accompagnées par la CEDEAO pour mener des réformes politiques et institutionnelles qui contribueraient à renforcer la bonne gouvernance et la stabilité. Le gouvernement de la transition exprime sa solidarité indéfectible et son ferme soutien au peuple frère et au gouvernement de la République de Guinée dans leur engagement à jeter les bases d'une refondation de l'État guinéen. Et Mali, il y avait un petit dérangement. Donc, Mali, billet mercredi 28 septembre 2022, Mali gouvernement faux. Président Horon, président Yerewolo, président Mbewolu Nyuman don a Mouya demain, pays Jamana Wera Mouya demain, oui, président Assimi de. Président Assimi ka gouvernement black a communiqué d'ok, ka la Guinée gouvernement ka remercié, ka tlaka Mali ka soutien dans la Guinée, Guinéen ka gouvernement ka, ko CEDEAO e bingani wale mitaka nyesi la Guinée ma, ko Mali ko kabe la Guinée ko awabe sa la Guinée no fait. Anga communiqué anga la même Malion. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de délivrer le communiqué numéro 39 du gouvernement de la transition, communiqué dont la teneur suit. Voilà. Et son ferme soutien au peuple frère et au gouvernement de la République de Guinée dans leur engagement à jeter les bases d'une refondation de l'État guinéen à travers des réformes politiques et institutionnelles nécessaires à un retour apaisé, crédible et sécurisé à un ordre constitutionnel normal. Le gouvernement de la transition reste ouvert dans le respect mutuel et dans le cadre du panafricanisme à toutes les initiatives sincères de recherche de solutions aux défis relatifs à la stabilité, à la paix et à la sécurité de notre sous-région. Que Dieu bénisse le Mali et la Guinée, qu'il préserve les Maliens et les Guinéens. Fait à Bamako, le 28 septembre 2022. Merci infiniment de votre très aimable attention. Je répète encore. Merci la Guinée, vive le colonel Mamadou Doumbia, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse le Mali. Ni un gouvernement a communiqué qu'à Nyesi, Kambe Guinéen Kobi, Ambou Kochine, le Mali soutient la Guinée. C'est dans les besoins qu'on connaît ses vrais amis. Le peuple guinéen, le peuple malien est du cœur avec le peuple guinéen. Sanctions illégales, illégitimes de la CEDEAO contre le peuple guinéen. Donc, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Donc, Maliens, au communiqué, un gouvernement pour communiquer de 600. Que Dieu bénisse le président Assimi Goïta. Non, Assimi, il y a Mali Kunaoulou, billahi, tala, il y a Mali Kunaoulou. Maliens, Mali Foulan, on devait qu'à dessin Amérique boutique ou là, mais à prévu là, tout de suite, en te comment qu'on fait des Amérique boutique ou là, Mali Kepi devait qu'à dessin. Mais à Yoro, il y a Aoula Sano. Aïtra, boutique, de filmer, aïe la dje. N'kera Amérique de. Donc, il y a bella jelna, il y a un gars dama, vogal doy. Bien, mercredi 28 septembre 2022, Maliens Assimi Mali Kunaoulou. Mali Kepi, ni a Mali Toko Sebala, ou bien Assimi photo kala. Avec dessin Amérique boutique belle la bi. Maliens photo reflet, mettre la vidéo ti vidéo manou ma ka blog ka page ou sans fait.
An recherche de kede. Asimi Mali kuna wolo koy. Asimi ala ka baraka do iga fanga la. Wallahi ala. Asimi kadanye oda to ambila di. Ama fo gigi imabo moko juguda. Billahi Asimi kadanye. Cameroun dendo kasira téléphone. Cameroun dendo fana kasira ka video kek. Tellement kabe Asimi fait ko ko Asimi kikana janfa koy o fana video be amet la ko kala. Mali ni Mali to sebera hali samara kabe décès sugula. Mali kera marqué de ça Amérique kono. Après vous flede. How much is it? 647. 647. I can't believe it, to be honest. In all this country, my country is the only country they have in here. I'm telling you, that's kind of surprised me. So at the point that I say, voilà. Ay nyoroide bon nanga don yirala ay kepi ba dende be boutique konana mais Mali to be fenfe ka betesera ay laje yo Mali ayate malla ayate malla University. voilà Mali de flemme ni Mali de tanto verting ni Mali di atene Mali ta de flemme ni Mali kepi de ta Mali États-Unis. Ok, c'est bon. Et voilà, Mali c'est fou blanc. Vous devez acheter les États-Unis. ni Mali toko seben fugulan kan état na Amérique état na be décédé ni Asimi toko fo ali républicain Amérique opposant républicain kumbe top show là uka journaliste do sera ka foko mais ka be ka africain fle ko Afrique te fin kalama ko façon de nyuma do fle malla ko malien be ka tasuma da français ka ka bo aklima ko mo kungolomo be Afrique de wallahi uka top show do be ka Amérique débat do be ka top ou va ko top show uyu to débat là et républicain do wulla ka kuma ko ka be farafin jamano baga ko dugu do be ko to ko Mali ko président to ko Assimi Goïta ka wullembe ki jo ko luta do ko nie ko alaye mugo do de chikana kaka Afrique libérée ka to ko Assimi Américain on ba Assimi na Assimi photo ke glogi ka yela Amérique kona na Assimi photo ke fugulanka ka feri avec décès Amérique sugu kono bi na Assimi photo ke glogi ka feri avec décès sugu kono ni Mali re to de semaine fin ka Mali ça dit que Mali kera marqué de bi grâce au maréchal Assimi mais ka tien de fana nga prévu yoro bela jere la sanu ni Mali to ko sebe fin ka bébé ka gringa da ko Mali chinois japonais américain coréen beko ko Mali ko c'est incroyable ko mo do bi se ka soro tan chogoya la ka karia ki jo tubabu nya ka tien fo tan chogoya la bet tabali bana ima ye Amérique président wula Amérique président Joe Biden a wula a yere wula ka galebe ko CEDEAO sanction mun kay la dine contre l'Amérique président ko kalebe CEDEAO supporter mais Mali tala Amérique président makuma américain ko olu ka bo u yere bolo chokobi ko malien fana ka bo a yere bolo tindi hala Amérique président kordo ya fo metla ko kala o bala mesisa Amérique président do be non malien metla ka video kala ça dit que malien ka yere ma depuis Modibo Keita ka tana malien yere malien yere kuyemi a jogo ye munye américain bado ima Amérique président ka fenfo malima ay Amérique président bola avec a wuli a yere ka boka kuma malika jamais atafo ate kuma jugu fo malima uka mogo do bise ka fo mais Amérique président yere de bora ka dofo la jinema abe dofo bema ma ataka mali to ko fo de am be américain o bado ay muyu am be ka muyu rawlo Amérique o bado ala yurula de ima marsi kala do mi Nations Unies dala uko ko mogo te taka Nations Unies daire la anya forcé depuis ya do ko malien do depuis Amérique police ya do ko malien de wulle me marsi la ango nganya malien de awaya nga police ayambe mina katambe bla Amérique kasola awambe marsi ka awante makrofe ante français fait ou yanto entre Nations Unies dala ou te so mogo kata ende ni akedro oye Amérique sharia soso ni awa anyo Amérique sharia soso ala anyo de fois bela jele ngrasa comme malien sobe donindo hali barakero hali ni ko ke malien yere Amérique dro Amérique noir ba tege de dima awa kelema bali bide
an fana wulle an minnu ye diaspora ye Amérique kɔnɔ yan foyi tɛ Assimi sɔrɔ an fana wulen bɛ k'an jɔ Amérique sénateur fɛn fɛn bɛ état fɛn fɛn na an y'a démarche daminɛ déjà dɛ Amérique député sénateur ani gouverneur ani maire an bɛ ka don a bɛɛ kan ka Faransi tɔgɔ tiɲɛ Faransi bɛ ka fɛn fɛn kɛ Mali la an tɛ k'an sigi an sigilen tɛ Amérique bilen dɛ an fana wulen bɛɛ di Ala ye Assimi ci anw ma de awa anw tɛ Assimi labila denangoro si tɛ na k'i bɛ Assimi sanga ka bɔ anw senkɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i bɛ Assimi gɛn ka bɔ n kunna Ala ka sanpɛrɛn jigin kan mɔgɔ mɔgɔ n'i kɔfɛ ka Assimi tatɔla de k'a gɛn ka bɔ fanga la Ala k'i barika ban Ala k'i dakɔnɔɲin bɛɛ kari-kari Ala k'i kɛ ye ko fila ye bɛɛ ka dati to i kun cɛmancɛ la Ala kana foyi kɛ Assimi la Ala ka fanga in ɲɛ bolo Ala ka barika don fanga in na Ala ka Mali bɛ fɛ ka libérer cogo min na Assimi ye kuma kelen fɔ o ne la kasi Assimi ko k'ale t'a dabila fo Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ président Assimi y'o fɔ o sɛbɛnnen bɛ yan nɔ Assimi ko wallahi k'a t'a dabila donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka Assimi soutenir bɛɛ ka soutenir mɔgɔ si kana décourager mais n'an ye yɔrɔ mun fana ye mun man ɲi Assimi yɛrɛ ma an b'o fɔ o kɔrɔ tɛ kan tɛ Assimi fɛ parce que an ɲɛ b'a la juguw ka ca Assimi kɛrɛfɛ trop an b'a fɔ Assimi na k'a hakili to o yɔrɔnin na i ka da ɲɛ Assimi Cameroun den dɔ fila a bɛ kasi la que tellement a bɛ Assimi fɛ a bɛ ka kuma vidéo la a bɛ ka kasi an maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka n bɛna o yɔrɔ bɔ k'o yira aw la dɔrɔn Cameroun den dɔ de bɛ ka kuma a ko ko Assimi k'an jigi de ko papa Assimi a y'a lajɛ. Quand je vois tout ce qui se passe avec les Africains dans ce monde entier, je me dis vraiment, je continue d'avoir espoir. Et quand je parle d'espoir, j'aimerais remercier une personne que je porte beaucoup dans mon cœur. Et d'ailleurs dans le cœur de beaucoup d'Africains qui sont conscients de certaines choses. J'aimerais remercier notre roi, Papa Assimi Goïta, qui nous donne en fait l'espoir, qui donne de l'espoir à la jeunesse africaine. Nous vous remercions énormément, Papa Assimi Goïta. Sachez que ce n'est pas seulement les Maliens qui sont derrière vous, ce sont des Africains de tout le continent africain qui sont derrière vous. En tout cas, des Africains qui sont déjà conscients de certaines choses. Sachez qu'à nos yeux, vous êtes un homme digne, un homme de valeur, un homme de parole, un homme qui sait ce qu'il veut, un homme qui est prêt à tout pour sa patrie. Sachez que pour nous, les Africains qui ont pris conscience de certaines choses, vous êtes cette petite étincelle qui brille dans un tunnel qui est resté tellement longtemps sombre. Vous êtes cette petite lumière que nous apercevons au bout du tunnel. Vous êtes notre espoir. Nous vous encourageons et nous prions que Dieu, que tous les ancêtres africains qui ont déjà versé leur sang au nom de l'Afrique puissent vous bénir, afin que vous puissiez réaliser ce rêve qui est si cher pour 99% des Africains. Nous sommes fiers de vous. Nous sommes fiers et nous sommes persuadés que vous allez y arriver. Nous vous soutenons. Tous les Africains du continent africain vous soutiennent. Nous vous soutenons. Nous sommes fiers de vous. Mais les hommes comme vous, qui ont autant l'amour pour leur patrie, qui ont autant d'amour pour l'Afrique, ça n'en court pas les rues. Je dirais même que pour le moment, vous êtes le seul et l'unique. Alors nous mettons tous nos espoirs entre vos mains, parce que nous sommes persuadés que vous êtes le début du commencement de la fin de certaines choses. Merci. A bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn nin ye Camerounais den dɔ de kumakan ye awa tubabuw de fana bɛ tubabu guitare fɔlɔ dɔ de fana bɛ ka Assimi fasa da o fana video filɛ an b'o video yira aw bɛɛ lajɛlen na donc k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na a ye Assimi fasa lajɛ. Ko Assimi Goïta Assimi fasa de dalen filɛ tubabu bolo awa maliyɛnw n bɛna fɛn kelen yira aw la diɲɛ bɛɛ mɔgɔ min ye wari sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan
Mogo shima deli ka bora soro ka teme mogo min kan ko Mansa Moussa américain y a documentaire bo malite manamana dugu yede malien o documentaire américain da glan awa fle ne ba ira awla aw ne anga jangu la je ñogo fe aya la je Mansa Moussa. In 1312, when he takes power, he inherits a string of titles. King of Kings, Lion of Mali, Le lion du Mali. and perhaps, most important of all, Lord of the Mines. A survey put Mansa Musa as the world's richest man of all time. They estimated his fortune at some $400 billion. For comparison, Bill Gates came 12th on the list. Ko diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma deli ka wari sɔrɔ ka tɛmɛ Mansa Moussa kan ko malien de do. Ala ye malien kɛ premier jɛnatigɛ fɛn bɛɛ la. Les premiers pilotes noirs africains malien de do. Le premier ballon d'or africain o ye malien de. Salif Keita Domingo et Alade. Ko ala ye Mali bla ɲɛfɛ de fɛn bɛɛ la. L'équipe pilote 100% noir a folola Mali de la. Alade. Ko ala ye baraka do jamana in na de. Awa jamana in den ɲumanw. Ima américain ye documentaire kɛ wa. Amérique présent o fana bɔra o ye do o ko américain bɛ cogo min dɛ ko malien fana bɛ ten de. Ko américain tɛ sɔn jɔnmaya ka kala dɛ kawa ko malien fana bɛ ten. Ni Amérique présent de kumakan ye mena nin kala aw n'anga ni an ka ɲɔrɔ fana bɛ ɲɔgɔn fɛ. Et puis a ko tuguni ko malien fɔlɔ de sera Amérique dugukolo ka yani ko yani Christophe Colomb ko kana Amérique découverte kɛ ko malien fɔlɔ de sera Amérique dugukolo kan kawa ko malien jogo américain jogo ko malien tɛ sɔn jɔnmaya ma dɛ o ye Amérique président de awa Assimi qui est le descendant de Soundiata Keita de Kanko Moussa malien ay Amérique président yɛrɛ kumakan na mɛ donc Amérique président min do Ronald Reagan aya kumakan na mɛ. I think this points to another common cultural thread between Mali and the United States. Mali has a proud and ancient history. It had 3 empires before Europeans first settled in what is now the United States. Malian explorers sailed the high seas and may even have visited America. All Americans, even if they know little else about Africa, have heard of the great and historical city of Timbuktu. It once meant to us a distant place. Your visit has brought both our nations closer. Kuma bana peu ne Ronald Reagan di ko malien ni américain ka suru ɲɔgɔn na ko fierté be malien na cogo ko fierté be américain na te américain ba don ko malien te blague koyi donc ne de ka yira awla malien jamana badi même ne jamana dira jamana den jugu ol de ko Mali la sigi kɔfɛ ma ala ye den ɲuman na bɔ ko dama bi ko Assimi Goïta président Assimi ala ka baraka do ila ala ka da foyi kila président Assimi ala ko a jugu fɛn mena ni mo ko ka ti fɛ ala ka fɔ tigi kɔ ni mo ko ka te Assimi de fɛ ala ko ɲɛ fiyo ala ko tulo gere ala ko ɲɛ ci ala ko kɛ namarani ye a ka fɔ tigi kɔ ala kana se ka tagama c'est à dire que an egirlen bɛ i m'a ye Cameroun deni kumana Cameroun deni ko ala kan bɛ an bɛ fɛn mun nɔfɛ ko Assimi de filɛ k'o kɛ i ma yayi bonni ye n'o ye Benin président kɔrɔ ye o ko la ilaha illallah k'olu bɛɛ bɛ ka siran ka ni kuma mun fɔ ko Assimi de bɔra k'o fɔ c'est à dire que ala ye den dɔ de d'an ma ala de ye Assimi ci ka kɛ kalo yele ka Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ awa an bɛ Assimi protéger de ne bɛ Assimi protéger n'a fɔ n bɛ n ka bébéni protéger cogo min dɛ ali Assimi an ka sanu bɛrɛnin de koyi Assimi an ka sa i ma Amérique président mankan mɛn ko malien de fɔlɔ sera Amérique kɔnɔ ne m'a fɔ dɛ Amérique président da fa donc avion complet bɛ n bolo ni mɔgɔ mago b'a la n bɛ se k'a ci i ma Amérique président Donald Reagan Amérique président kɔrɔ de do a ko wallahi ko Mali tɛ jamana denni ye américain tilara ka yira tuguni u ka recherche la ko l'homme le plus riche du monde ko nafolo bɛ mɔgɔ min kun diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma deli ka wari sɔrɔ ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ mɔgɔ min kan ko ye malien de ko Kanko Moussa yaro u kun bɛ ka kuma anglais la aw yɛrɛ y'a bɛɛ lajɛlen mɛn ne m'a fɔ dɛ américain yɛrɛ d'a fɔ ko Tombouctou les premières universités de l'Afrique du monde Tombouctou fait partir ni ali Amérique den san saba ni Tombouctou tɔgɔ fɔ a b'a fɔ k'a b'a dɔn Mali tɛ jamana denni ye Mali ye jamana ba de mais fɛ Mali aw ka dɔn ala ye fɛn dɔ de d'a ma mais mɔgɔ min tɛ malien den halala yɛrɛ ye minnu mɔkɛw bɔra dugu wɛrɛ la ka na mɔgɔ min tɛ malien halala o tɛ Mali fɛ dɛ Assimi ye Soundiata Keita mɔden de
Asimi yere wulu dende ala de asimi chama kana nyele awa cheche ko ki nyete tswaka ala bi nyechi meka chende fo nyana koyi tia asigile mbe ambe liberté no fait ambe farasi geni no fait donc malien oro temene ko fe ka bala hey yele ko do be biviro kadide siniwa de funa bole be farasi contre la sisa farasi ta chena koyi malien mena ni oroni ira awla sanno malien bien mercredi 28 septembre 2022 siniwa de funa bole be fa ja farasi be fe ka ta Chine dugu do lamruti koluku wa indépendance ta do to ko Tibet Chino de fana wulembe ka taga français attaquer français ka boutique français ka fenfe be chino a viro flede aya oro la jemba kala sa au na be je kala de nyongo fe chino duzu tiene be français ko français na figidi ko français dugu chiladi chino de fole ka bode a viro flene au na ngala de nyongo fe. Car depuis 3 semaines, les Chinois sont en colère. Une poussée de fièvre patriotique qui a pris pour cible les magasins Carrefour, un symbole de la présence française. La police est là et tolère ces rassemblements, pourtant habituellement interdits en Chine. Une dizaine de grandes villes ont été touchées. La chaîne d'hypermarchés française est accusée par la rumeur de financer l'ennemi juré du régime chinois, le Dalai Lama, le chef spirituel des Tibétains. Nous Chinois, on doit tous s'unir. On veut empêcher les gens d'entrer dans le magasin. Ce qu'on fait est utile. Les clients de Carrefour sont très peu nombreux aujourd'hui. Balmao, ama Chinois fana bolembe. Chinois diminem badebe ou diminem badebe. Aw tagalembe koy. Nous ya fara Chinois dusu bolembe bide. Chinois ko kute feka farashi yere de unyala. Ne ma fana ngo farashi may. Yaro ne kelema fode. Chinois fana wulle floka dugula. Ko farashi be feka Chine fana clade fly. Aw ben nafigi a doron la dugu ni ñongonche mena sega ronga aw na nga jekala di ñongo fe dama fa nango farasi jogo may ala chinois bolé farasi contre la dugu mena sega ro ka ngala je. Car depuis 3 semaines, les Chinois sont en colère. Une poussée de fièvre patriotique qui a pris pour cible les magasins Carrefour, un symbole de la présence française. La police est là et tolère ces rassemblements, pourtant habituellement interdits en Chine. Une dizaine de grandes villes ont été touchées. La chaîne d'hypermarchés française est accusée par la rumeur de financer l'ennemi juré du régime chinois, le Dalai Lama, le chef spirituel des Tibétains. Nous Chinois, on doit tous s'unir. On veut empêcher les gens d'entrer dans le magasin. Ce qu'on fait est utile. Les clients de Carrefour sont très peu nombreux aujourd'hui. Malien kuma banakoy era ala kiti bangede awa Chinois de fana wulle me farasi contre la sanno ku te fe ka farasi yere du nyana dama fana ngo farasi jogo may farasi be ta yororo ima e farasi de be kataka autant de pousser sans ko autant na Mali attaquer mais c'est ga orodika farasi be kata autant de pousser Alassane Ouattara te fe ka kelege Mali la mais mo oroni fo ka nogo bola de Alassane Ouattara te fe ka kelege Mali fe de farasi de be ni ko be ko fe mbe sigi a oroni ka maka da mavuka do aka partager dien be ka soro Malien bien mercredi 28 septembre 2022 farasi be fe ka diagoya kala de teke Mali ma mais CEDEAO président te fe ka Mali attaquer de mais farasi be ku diagoya de mais ate a échec ke jama min bora kunu o jama ere jama sran koson CEDEAO te songa fa ka be Mali attaquer kuma te farasi ma o de koson ngaw ma nganga to asimi ko jama min bora kunu kata premier ministre kumbe c'est historique a nyogoma delika ke ne ma mogo ye Mali kono de président fara mogo sugo kan koni jama de la ka bokata mogo do kume Mali kono ne ma fonga ma ke mene ken ne ma yi abse ka kera mogo be fili mais billahi ne ma yi billahi me ka tien de fongela o ba ira ko asimi ye horon dendi asimi ye yere woludi awa foite Mali so mais o be fe ka Mali attaquer ntendo ka lode mais le fait que jama bora o jama mi bolé mu flé iba ya Côte d'Ivoire ye courant tege mais o da ira ko Mali te courant soro de Mali Côte d'Ivoire ye courant tege mais Mali be ka courant soro yere parce que anga énergie mogo na ni groupe do yo be para do la ni courant tege ra quartier do la mais courant tena kina fo ko Côte d'Ivoire ye courant tege ko Mali tena courant yere soro tere ayi Côte d'Ivoire be courant akedo de di Mali ma no courant tege ra diagoya courant me tege yoro do la mais courant be na yoro do la mais anga mogo be ka solution soro anga to anga transition ko ama ngini président Assimi fana fe ni mogo bora kabe mangan kolonci ke tele flana président Assimi anya marto di ma ka tigi iga benyin kari
Ni mogo bora, ah, courantique de ban, ah, antorla, ah, vie chère. A be meneka beda kono nyin kare faso de njugu flate temuka. Mbeka chien de fo ngena. Mena yele ko kuma do fana gira awla yana ngata nyafe. Meme munya fo ngena. Geleya kira togo. Geleya ban soro de. Anga siki geleya benade. France be ka CEDEAO de pousser ko ka Mali attaquer. Mais a kera échec y est déjà. Parce que jama min bora. Diembe ya ye. Ima Amérique te ka fait fo Mali ma. Al club américain ko be ka fait fo Mali ma. Ayi. Amérique ba don ko Mali olu be chogo mi Mali on fana beti Mali be sana ka horonya di Mali te so soumission ma Ablaye Job ko nu be fe Alassane Ouattara ni Mali ka be ku karana ku bena jago ya fanga sigi Assimi dalade ko Assimi mo ko Assimi te blague de ni ko ki ba Assimi forcer trop Assimi puissance ka bongoy Assimi bi se ka sire to ka che soko do se patro ko piaw kai ay ta ka boy bobo mianga ke mundo atekala de mo fa yana de mianga mindo atatu ka nemunde awa Assimi jigi ya ondi Assimi sende awnye Assimi bolo de awnye awa obeka Fransi desera awa Fransi échecita Fransi kunga langini emunye Côte d'Ivoire ni Mali ka guerre ni farno kera Fransi beti nyagami Côte d'Ivoire la autant meta Côte d'Ivoire demain ka Mali kele mais Alassane Ouattara te fe ka guerre de men be ka tien de fayana Alassane Ouattara ka tide ndo tara servu ke fe nyoro anya kuma mais ce n'est pas ndaro ni tien de mais mo chamaya fayana ko tien du ko Alassane Ouattara tide bla ka tara bouye Aïdara fe ko ka Assimi deli Mali tse ka Côte d'Ivoire attaqué Malien mumbe Côte d'Ivoire armée la ne yere dogondo be Côte d'Ivoire armée la billahi Côte d'Ivoire sorasi to so die kono ka Mali attaqué ateke ne Alassane Ouattara ke domi numa gena bo fanga la ka shibon teke kono et puis plan de tracer lembe Tchero be ko cham il y a un opposant il y a un Ivoirien là ko cham amuso e français de Ivoire ay yoron teka ci Ivoirien ma korombe ka Alassane pousser ka black kele de la na gana dron abe Alassane dégager ka boy kanani cham ale fladi Macky Sall ale fly Nigeria président ale fly abe flaw président sigi ka soroka olu bla Mali contrôle la o de makoronga plan mais makoronga plan be déjouer parce que Alassane Ouattara te fait ka keleke awa Mali ou ya plan fait tracer a bekira échec yi Mali aya o daka sinogo ana munya fo président Assimi ngena dron sokono jogo munumbe nube ka transition na koshi nube ka manamana kan fo président Assimi anya marto dima a beta kono nyi kari kana yere kile ni aye fana be dimi ko rambe video do ke président Assimi anta ke kambi jatege amba do feti soro andaleme alala andalema kala président Assimi foyti soro de ante ala de mais wallahi ala bi fa kira bi fa awa foyti soro président Assimi ka peuple tiko ka force de changement tiko foyti soro président Assimi anye defo ela amba fo me onte elabla onta ulabla surasu awbe ka munke awbe ka ke ondi amba walu nyuman don awa onte awlabla fo ka jien wuli ko de bare courant min tege Mali courant be ma tege de aish courant do de tigera ko de bare be woro min distribuer o woro courant do tigera mais courant be kana yoro wero wula muni o woro te kelenge Mali shikana paniquer beka to anga transition ko beka président Assimi demaka paso de nyumaya la mungo shikana erekile hada made ni ko kibiga yere ma horonya no fe ko bebe se ka bo akonnana donc on est fier du digne fils de Soundiata Keita ka fo malien de bela jelena mungo shikana décourager et puis mena munya fo ongena yoro do be meno bokko ira awla aw na be je kulaje nyoko fo do ko songa awma ngo ala de Malita kay che sitse ka Malita bosala anga ministre job ye kuma mu fo amno parti do bokko ira la aw na nga je kula be nyoko fe job ye mu fo ani ka ko sigi ka dicta ke Malika o te ba sara fede o ni jamana n fana be an fana jamana de ni jamana fanga fa fela o shite son min kara donc nous nano hakilna de kono salam on a be sigi ka kuma mais nous nana de ka fo aw ye habbe comme école donde solution flanya aw be nenka ou bien ba aw go sitano nous do ambe sigi ka nyoko la jakera kuma bana pew job ko Assimi ko CEDEAO président munu be fe kana Mali kono ko Ghana président ani président do ani Gambie président ou président saba de kangana ku gangana Mali kono kana kuma ni Assimi ko uye uula ka taga Mali jalagi onina uye Côte d'Ivoire kelen dron la me uma Mali la me u tara dron ka ta bi Mali kono ka ta galon tige ka noro Mali la be France ka baradi ko France be ku manipuler job ko tuguni ko lu ma fo ko lu yu ko do belade
comme ko farasi be fɛn fɛn kɔfɛ ko Mali tɛ do o fɛn si la bilen o dun b'a yira k'a fɔ ko nin ye Mali bɔtɔla de CEDEAO la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna de donc ka an ka taa ɲɛfɛ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ si kana paniquer bɛɛ ka to an ka transition mɔgɔw kɔ bɛɛ ka to président Assimi kɔ a bɛ ka fasojɔ baara min kɛ a bɛ ka kɛ anw de président Assimi bɛ ka ni dili min kɛ a bɛ ka kɛ anw de a bɛ ka kɛ anw de ka hɛrɛ sɔrɔ a bɛ ka kɛ Afrique bɛɛ de ka hɛrɛ sɔrɔ an ma ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka to président Assimi kɔ bɛɛ ka to an ka transition mɔgɔw kɔ mɔgɔ si kana reculer an bɛ Mali policiers fo ko Mali policiers k'u taara k'u ye bandi dɔw minɛ minnu bɛ taa bi mɔgɔw ka carré kɔnɔ la Mali policiers ye baara ɲuman kɛ an bɛ policiers fo an ɲɛ t'a la ko commissariat de police de 4e arrondissement de Bamako 5 000 francs aux arrêts bravo à la police malienne bɛɛ lajɛlen bɛ baara la baara taabolo ka ɲi président Assimi an b'i kɔ que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le président Assimi que Dieu bénisse toute l'Afrique donc bɛɛ k'i hakili sigi mɔgɔ si kana paniquer an ka to an ka transition kɔ n bɛ segin a kan maliyɛnw u kariyara ka na ni kuma fɔ Nations Unies na parce que Assimi jigi ye anw de ni mɔgɔ y'a jigi da i kan i kana tigi jigila tigɛ an kana Assimi labila hali ni ko k'u bɛ se Assimi ma don u bɛ tɛmɛ anw de su kan n b'aw hakilila sigi ni kuma kelen dɔrɔn ye u bɛ fɛ ka Mali attaquer mais ils ont déjà pris l'échec parce que jama min bɔra kunu o jama yele u bɛɛ paniquera u bɛɛ commencera k'u da yɛlɛma jama ka jugu ni bombe atomique ye jama mun bɔra ka Assimi n'i ka peuple b'i fɛ n'i ka jamanakɔnɔdenw b'i fɛ Afrique président caman m'o de faamuya i ka jamanakɔnɔdenw na mɛn dɔrɔn n'i y'olu lamɛn bilahi foyi t'i sɔrɔ an y'a mɛn ko Burkinabé dɔw bɛ fɛ ka marche kɛ ko ka Dami b'a gɛn ka bɔ fanga la an y'o kuma fana mɛn dɛ on ne sait pas pourquoi ko Burkinabé fana ko k'u bɛ marche la sini k'u tɛ Dami b'a yɛrɛ de fɛ k'a ka taga ka bɔ fanga la an y'o fana information sɔrɔ donc ala ka ko kɛ hɛrɛ ye an bɛ mun ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna i ka peuple o ka jugu ni bombe atomique ye jama min bɔra kunu n'i y'a ye tɔw bɛ sara i ɲɛ n'a ye jamakulu bɔlen ko Vladimir Poutine Irisiw ka président o de la ka ɲininka k'a bɛ siran fɛn jumɛn ɲɛ diɲɛ kɔnɔ Irisiw ka président ko k'ale bɛ siran jama fɛrɛntan de ɲɛ ko jama fɛrɛntan tɔw bɛ siran fɛn kelen min ɲɛ maliyɛnw filɛ k'o de kɛ ka jama baden nabɔ k'an bɛ sa an ka président nɔfɛ i m'a ye n'an ko k'an b'a kɛ chaque fois u b'an bali k'an t'a kɛ parce que o jama min bɛ bɔ o t'u permettre k'u bɛna Mali kama donc maliyɛn bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ Mali tɛna attaquer mais a ŋaniŋɛ b'u kɔnɔ dɛ mais en tant que anw bɛ Assimi kɔ hali marifa kisɛ kelen a tɛ bi Mali dugukolo kan n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bi sinon a ŋaniŋɛ b'u kɔnɔ dɛ a ŋaniŋɛ b'u kɔnɔ dɛ mais anw de kana Assimi kɔ bila dɔrɔn nin kɔfɛ ni kalani tura ɲɔgɔn na dɔrɔn maliyɛn bɛɛ ka bɔ tuguni walayi n'o kɛra siɲɛ fila bilahi u b'u ku don u woro filancɛ parce que u fana ka jamanadenw de b'a fɔ ko mais a bɛ ka wuli président min nɔfɛ ni jamabaden bɔra k'u supporter a bɛ se k'o kɛlɛ cogo jumɛn donc tɔw kɛlɛlan tɛ marifa ye tɔw kɛlɛlan ye i yɛrɛ ka jamanakɔnɔdenw de bɛ bɔ k'an bɛ sa e nɔfɛ ne ka jamanakɔnɔdenw bɛ e kɔ tɔw bɛ siran ka e yɛrɛ kɛlɛ o de y'a to u bɛ moyen bɛɛ kɛ ka jamanakɔnɔdenw de hakili yɛlɛma k'o bila présidentw na maliyɛnw de ma bin o kɔnɔ maliyɛnw ko an bɛ Assimi fɛ en tant que anw de bɛ ka bɔ ka kule dɔgɔdɔ ni Assimi tɔgɔ ye Facebook kan WhatsApp la TikTok la Boulevard l'Indépendance la Segukaw bɛɛ bɛ bɔ en tant que an b'o sira de kan ɲuman si tɛ bɔ kɔfɛ k'i bɛna Mali attaquer n bɛ ka tiɲɛ de fɔ aw ɲɛna bi an kana décourager dɛ ayi mais an b'a fɔ président Assimi fana ɲɛna dennangolo minnu bɛ kungu ka radio sow la ka manamanakanw fɔ u k'u olu fana to yen dɛ parce que o bɛ ka digi anw fana na a procureur minnu fana bɛ yen n'u bɛ kɔfila jɛgɛ la n'u bɛ ka baara kɛ Faransi ye ka to ka an ka mɔgɔw piripato kuma bɛɛ o ka dabila n'o ma dabila an tɛ Assimi ka côté lajɛ bilen dɛ an t'an sigi bilen Boubou Mabel je suis très fier de toi dernier convocation tigɛ Boubou Mabel contre la kako k'ale tɛ maliyɛn ye a Boubou Mabel sigira ka bi piyan ɔ n'a ye den a ka taa convocation wɛrɛ tigɛ ni procureur fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ k'i bɛ Boubou Mabel de wele ko parce que k'a ko ko nin denni kirikara in an t'a siya yɛrɛ dɔn k'o tɛ maliyɛn ye hali sini maliyɛn tɛ a plainte kirikara fɛn fɛn procureur fɛn fɛn k'i bɛ Mali fɛ i man ka plainte si minɛ bilen an ka bonya bɛ procureur kan an ka bonya bɛ juge kan mais ni plainte kirikara ninnu ko diffameli dɛ u dɛsɛra u tun b'a fɔ fɔlɔ ko Faransi de bɛ ko ni an tɛ dɛ ko ni Faransi tɛ dɛ k'an bɛ sa dɛ u dɛsɛra bɛɛ la sisan nɔ u bɛ plainte tɛgɛ de la n bɛna yɛlɛ ko dɔ yira aw la sisan nɔ Mamadu Awa Gassama ye mɔnɛ bɔ mɔgɔ la sa maliyɛnw ala de ye maliyɛnw n bɛna fɛn dɔ yira aw la bi ye mercredi 28 septembre 2022 maliyɛnw Mamadu Awa Gassama ye kuma dɔ fɔ n bɛna k'a la an bɛɛ ka yɛlɛ ne yɛrɛ ka ekɔliden dɔ don dɛ Thierno Ndiaye donc an ka nin yɔrɔ lajɛ fɔlɔ an ka dɔɔni yɛlɛ non ayi jɔ nin tɛ Mamadu Awa Gassama mun fɔ aw ni an ka jɛ k'a lajɛ donc Gassama Alassane Dramane Ouattara Mali juguya
Oui, Alassane Drontere, Mire Fraka. Gassama Choko. Oui, Chorna, oui, Fasho de Njugude. Il veut la mébi. Katia faut étrier. Katia Tia. Non, La mébani. Non. La mébani, question de poser. Question de Chorna, ito ngaja bani. Écoutez, faire une question posée. Mbini rodi mao. Fasho de Njugude tekeni. Kana mboloke mbini rodi mashao. Fasho de Njugude premier. Oui, Chorno de. Fulana mimbe Fraka wa Alassane Muna. Eka sika nenye nga kwesika Alassane mari juye. Eka nganga nenye nga wala. Ngaldo saka sama. Okuma yete vele genyi ngala. No, lame. Kubali. O ngali ko juguya. Lame mena. Gasama ngal de do. Ngal drone de ko Kurbeli lame aminya nenye nga kato e macha bio. Kelete o jabido. Ouais, mais na yini nga otake fazile juguya. Voilà. Lame sa. Ngal de do. Kuma dobe. O ne ka hakki. Kuma dobe. Ba chorna lame mangange korofo. Teri de yen dogoni de ye. Ni bere clé. Akake malife ekelente o ni nyona chama Fasho de Njugu chama ndebe. Malian bela jele ni mede. Ouverture media be tane de. Ouverture media. Cherno ne ka kol dengi. Ne cherno kalam. Ibaro adama de. Ikana bayi faso la quoi. Cherno ne cherno kalam. Sanglente ne cherno kalam pendant 2 ans ma kalam. Cherno ne ka kol den korodi. Akuka di ngente fa ka kuma jugu fama quoi. Mais billahi wallahi ala ouverture media fleni. Maliki Konate fleni. Arasbati nunu fleni. Nene ala che ni Qur'an di membolo daka Mali den jugu flatte teme nunu kan. Billahi talahi. O ma foko beta ko diffamation ko weta o ma foko beta plainte te ke taruba contrôla. O ma foko beta plainte te ke taruba contrôla. Awa Mamadou awa Gassama Tariski ou yere de ka plateau sans fait. Ko faso den jugu flatte teme ouverture media kan. Mamadou awa Gassama ya fu yere ngana de. Ça dit mouye anyo neta don procureur munu men nunu a plainte mine quoi. Neta don procureur mumbe ouverture media ka plainte mine. Kebe taka anga mogo wole ola. Mais ambe jamana jumene kono. Ça dit meka siki ka filmu ne la je quoi. A ben ala na krache. Ça dit la je nta don filmu mena la banchugo ya mina quoi. Meka filmu na je de quoi. Mais ambe jamana jumene kono. Mais nous te Mali few. Mali den jugu folo de ouverture media. Mali gi Konate nunu arasbati nunu ni ala na krache. Benyabu tabouloula. C'est le même. Et ma maman Gassama ya fouille resquirena. Ou t'sais qu'à foko ko diffamation ya. Ou t'as plainte que maman Gassama kotoula. Ou t'as reçu yere ka plateau ça avec a fo. Parce que nous ne kumbu sika ibe ate o ka video koro la je. Ou ati na kumebo ko abala France. Nous ne kumebo ko ni France gena tro kubena temi kidali. Maliki Konate ni arasbati a video koro beu. Arasbati era kumba fo ko prevu tu membe ko France ban contrôle Moussa Marafana ya fo. Ça nous te Mali fait de quoi ou te Mali fait. Donc asimi manga tandi ni mo modèle ni ma kali ni question ni era question ni wa. Est-ce que Malien dengangi jobi ko est-ce que ko Alassane Dramane Ouattara Mali juguya. Mais Tcherno tede. Tcherno be ka barake munye wolde be Tcherno blani barala. Tcherno mo nyuma yende. Mais iba don jeri ni chambe ube umana baranu soro ni pia dero converteur ube don kalu ko na quoi. Sono Tcherno le ka ko de nyuma mbadi bilahi nga bunya ba kame Maman awa Gassama ifura baka wuro nyamade. Mais Tcherno tede ouverture media ere tabulu doyi. Arasbati nbete maliki o numbe bara nun clé. Nou yé ka kuma dro billahi ou be kofla djegad la ou te ou clé make Mali fait. Mais ka tien fana. Ay maman awa Gassama la je aya ramasser tchugo ya mina. Donc Gassama Alassane Dramane Ouattara Mali juguya. Oui, Alassane Drontere. Mire Fraka. Gassama Choko. Ouais, Chorna, oui, Fasho de Njugude. Il veut la mébi. Katia faut étrier. Katia Tia. Non, Gassama. La mébani. Non. La mébani, question de poser. Donc Malian ambe video blanc orola. Obela jeli yame. Ou Cherno Drontere. Cherno ninga uka ouverture media entreprise de. Bela ou te Mali go kala. Meka tiene fana. Ou kinya ti lo be ka femunke ka avantage beta malika. Nte fe kanda do ko la quoi. Bon ou bele beta. Et moi plainte tike kadui. Ça dit quand tu es faible, quand tu es carent, ni nambara toy ni critiquer la to be digila. Ni ko jamala ko zon, mo ko mi zon ya abe woshidi. Ni ko zon jamala ko zon, ni ete zonye. Il a fialé do tranquille. Mais ni ko jamala ko zon be andron, zon erebe woshi folo. Wallahi ni jama fuye ni ko zon be ya kay zon mene. Abala je mu woshile mbado a nyekse kribi karaba beta ibita soro de zoni ni kone ma bi kone fransika pion e ne be yele parce que ne tayi
mais tellement ou jogo donné à fort pour que ku ou ere kodogo ou beta plainte ou de tege pour se protéger pour que mo were kana fo awa amba fo chini pion aye mali den jugu de awa aye faso den jugu de aw te mali ko kele la fana. Voilà la vérité, c'est la pure et simple vérité. Mais t'as le procureur mba nous nga plainte ou mena ne ben sigi ngwa be jamana jumen kono oro ko so nga simi manga ga ni justice mboyen quoi procureur ni mo mbende wallahi procureur do be oli horo do be mali fe mais ne be sigi ka do la je iba don ou te mali yere fe quoi bilay e bi se ka nous nga plainte mena to ko jumen e ni mali yere te ala e che jamana sigi na ko koyi ala ka baraka do mali la ala ka baraka do mali la gasama ya ta fode awo ko mo ba au diffamer la gasama tara aw yere ka plateau sans fait ka traw libu ka ola gushi kuma be flé ala ka baraka do mali la kambe